araba o araba jamukan bɛ sigi aw ye o de tibi nabawi n'o de ye furakɛli alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo mun na ani alikuranɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo mun na a bɛna labɛn maa min fɛ o de ye an karamɔgɔkɛ o de ye Mahamudu Ture Habatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de ye a balimakɛ Sulemani Tarawele n'o de ye Muluku Sulemani Tarawele araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de ye Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan nin ye jɛmukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jɛmukan in kana fɔ maa si kɔ dɛ jɛmukan in yɛrɛ nafa kama a n'a bonya kama Bashir TV ani Aga TV aw nali kɛra hɛrɛ ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foli ani tanu o bɛ ɲɛsin lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔjan mɔgɔ fara yɔrɔsɔrɔ mɔgɔ kan ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen ka waati cogo ni waati barikama in na aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kan jɛmukan min n'an b'a wele ko Tibu Nabawi alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale ye furakɛli kɛ cogo min na sahabaw y'a kɛ furakɛli kɛ cogo min na fo ka n'a bila an bɛ bi don min na furakɛli yɛrɛ kɛra cogo min na alikuranɛ yɛrɛ mun fɔ a la bi an ka sigida tako 11nan ye yaasa i ka se ka anw ka walanda in faamu sigida tako fɔlɔ ka n'a bila fo sisan sigida 11nan na i b'o bɛɛ lajɛlen lamɛn a ka ca la i n'anw bɛ bila point 1 kan walanda tɛmɛnen anw bɛ ka kuma fɛn kan o de ye romanu ye n'o ye gerenɛti ye a diinɛ yiriden dɔ don alikuranɛ yɛrɛ fɔra kan a ye ɲɛfɔli kɛ m'a jigin aw ye faamuyali caman sɔrɔ a la nin wagati in na n'an ka karamɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o de ye Fadilatu Sheikh Mahamudu Ture nin wagati in na an bɛna folikan ta ka ɲɛsin a ma folikan tɛmɛnen kɔfɛ o kɔ an bɛ don bi walanda kɔnɔ la Fadilatu Sheikh Ture salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wal minna وبه التوفيق والأجمة والصلاة والسلام التمان الأكملان على خير الورى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المجتمعون الكرام والمستمعات فضلوا معنا في رحاب الطب النبوي. أمي الله تعالى تنو كان يمن كسي تشاما ينافع كاك على كراكا أناك سومو أناك سوى سنمونكا أن موما الله دغيني باران من كلي فغراسي كيما جودو ما على كان بلا دلين فراو جما كل سنمونكا آمين ربي o tɛmɛnen kɔfɛ an lamɛnlikɛlaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ muso denmisɛnnin mabakɔrɔ ka bɔ Basiri TV sanfɛ ani ka bɔ an ka TV sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka Tibu Nabawi kɛnɛ kan i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn cogo mun na an balimakɛ ni an ka karamɔgɔkɛ da la n'o ye Muluku Sulemani a y'a fɔ a ye fa cogo mun na alhamdulilayi o laharɛ kelen don an bɛ kɛnɛ min kan nin ye o ye Tibu Nabawi kɛnɛ de ye walanda tɛmɛnenw na an kun kumana romani kan n'o ye walanda tɛmɛnen an kɔrɔ ye araba tɛmɛnen o hukumu kɔnɔna na an y'a fɔ an ko ale sawutila alikuranɛ kɔnɔ ka kɔn ale ye an kun kumana fɛn dɔ kan n'o ye zayituna ye wa bi fana ni Alahu Taala sɔnna an bɛna kuma fɛn mun kan o ye tamaro de tamaro kelen wala o ye tamaro de alhamdulillah n'o ye nakhil o bɛ nakhil wala ne Ala sɔnna an bɛna kuma o de kan inshallah ne y'a kanu k'a fɔ an ka kuma de kan zayituna ka fara urman kan ani ka fara tamaro kan a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ alikuranɛ aya kelen kɔnɔ wala yani an ka tɛmɛ a kan an ka kuma de kan siɲɛ kelen ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye point dama dama b'an bolo point 10 ɲɔgɔn na Ala sɔnna o nɔkatu ninnu inshallah an bɛna sɔnni sigi o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan sego damɛrɛ la ka kɔngɔ bɛɛ lajɛlen badi an ka dɔn k'a fɔ tamaro ye fɛn ye
fɛn min k'a fɔ yiri don yiri min k'a fɔ ne y'a sun fana ye kuma dɔ la ani zimini de bɔlen bɛ zimini a sun n'o sun de bɔlen bɛ dɔɔnin kuma dɔ i b'a fɔ ani sebe fana bɔlen bɛ nka ani min ka surun o ye zimini ye ale yiri min don a sebelaman don komi n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na kɛrɛkɛrɛ bolo ma minnu ta arabu jamanaw kan minnu ta la hiji la saudiya la a ca Alahu taala fɛ olu b'a sun ye kɛrɛkɛrɛ n'o sera Madina o mun filɛ nin a yiri in fana a funtina diɲɛ kɔnɔ waati la waati min k'a fɔ ka kɔn Nabilahi Isa alayhi salam ka kɔn a ka bangeni ye san 4,000 waati janyana tamaro dɔnkɛlaw ko a funtina diɲɛ kɔnɔ ka kɔn Isa ka bangeni ye san 4,000 san 4,000 wala san 4,000 a funtina diɲɛ kɔnɔ ka kɔn Isa ka bangeni ye waati de la a funtina yɔrɔ minnu na o yɔrɔ fila fɔ la yɔrɔ fɔlɔ ye Firij al-Arabi o ye arabu ka dugukolo yɔrɔ dɔ ye dɔw ko a falenna ye dɔw fana ko ayi ko a falenna yɔrɔ mun na ko ye Babila de ye Babila dugukolo Babila dugukolo o ye yɔrɔ min k'a fɔ a bɛ Sham dugukolo kan Alahu taala yɛrɛ o dugukolo tɔgɔ ta alikuranɛ kɔnɔ suratu Bakara kɔnɔna na aya kɔnɔ n'o ye wataba wa ma tatilu sayatin ala mulku Suleiman o aya kɔnɔna na Alahu taala nana fɔ wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wala Alahu taala ko a ye fɛn mun jigi mɛlɛkɛ fila fana kan Babila dugukolo sanfɛ bi Babila o ye dugukolo dɔ de wala dɔw ko tamaro funtina ka bɔ o yɔrɔ le la wala o mun filɛ nin ye ka kɔn Nabilahi Isa ka bangeni ye san 4,000 kɔnɔna na wala n'a y'a ta o la i t'a sɔrɔ tamaro yiri don yiri min k'a fɔ a ka kɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ zayituna kɔfɛ basi an delila k'a fɔ an ko zayituna de yiri fɔlɔfɔlɔ ye min dugukolo sanfɛ i n'a fɔ Ibn Abbas y'a fɔ cogo min na wala tamaro tɔgɔ nana alikuranɛ kɔnɔ fana Fadilatu Sheikh Toure naam yani ka tɛmɛ nin yɔrɔ la ni ko an ma ko tamaro nana dugukolo sanfɛ Nabilahi Isa ka kɔn ɲɛ ni san 4,000 walima san 4,000 an bɛ fɛ k'a dɔn a nana nabi ɲuman jumɛn de ka waati la au juste naam parce que ɲininkali bɛ na nin yɔrɔ la naam alhamdulillah n'a y'o ta k'a lajɛ n'a fɔra ka kɔn Nabilahi Isa ka bangeni ye san 4,000 o hukumu kɔnɔna na n'a y'o ta n t'a sɔrɔ a bɛ se ka bɛn Nabilahi Ibrahima ka waati de ka d'a kan nabi ɲuman fɛn o fɛn nana Ibrahima kɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɔra ale de la wa Isa bɔra côté min na dɔɔnikɛlaw sɔn caman ko o ye Isaha ka côté de ye i y'a faamu i n'a fɔ Yakubu fana bɔra o côté la Yusufu fana bɔra o côté de la kuma dɔ la i bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ka kɔn Nabilahi Ibrahima yɛrɛ ye parce que ne y'a ta k'a lajɛ san 4,000 Ibrahima ni Isa cɛ o filancɛ tɛ o bɔ kosɛbɛ wala nka a tɛ san 4,000 bɔ nka lakin ne y'a ta a bɛnna o waati ninnu de ma kosɛbɛ quoi dɔɔnikɛlaw ka kuma sɔn caman kɔnɔna na i n'a fɔ ale Ibrahima kelen dugawu kɛ cogo min na Ala ka barika don zayituna la wala ne y'a ta zayituna falenna k'a sɔrɔ ale Ibrahima tɛ yen ale Nabilahi Ibrahima tɛ yen nɔ wala zayituna falenna o y'a sɔrɔ ale tɛ yen nɔ quoi wala n'a y'a ta k'a lajɛ dɔrɔn kuma la surunya la min ka surun sɔgɔba la a bɛ bɛn Nabilahi Ibrahima ka waati de ye nka k'a fɔ ale ka waati yɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ a falenna dɔɔnikɛlaw ma kun o yɔrɔ kan n'Ala taala sɔnna k'o t'a bali n'Ala sɔnna an yɛrɛ bɛ recherche caman k'a kan kosɛbɛ ni Ala ka dɛmɛ ye wa n ko tamaro nana alikuranɛ kɔnɔ ni siɲɛ hakɛ mun na o ye siɲɛ 20 ɲɔgɔn ye a nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 20 k'a tɔgɔ wele an-Nakhil k'a wele an-Nakhila k'a wele Nakhil wala k'a wele nin bɛɛ la siɲɛ 20 a nana o de la o siɲɛ 20 in fana na a nana sura mun fana kɔnɔ o ye sura 16 ɲɔgɔn de ye wala n b'o bila n hakili la n'a fɔra tamaro nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ hakɛ jumɛn i bɛ se k'a fɔ siɲɛ 20
anana suran jolu kono suran tan ani woro wala ni Allah taala ka demena ka fen samay wala yana nga do kono masa taala misaliya baddo ta tamoro kan ami yon koro la ka soro ka teme ana ala kira fane misaliya ta kan ala kira misaliya ta tamoro kan ibn umar ka hadisala kom nafo mu'mini misali ani munafiki misali Allah taala ala kira misaliya ta tamoro kan wala ko kada ka nan lazarbi kuma la le manajon ma mi mu'mini ani muti mu'mini ko bina fa tamaro ani kongo kono binto kada ka na fiya ba mana ci cogo ko tamaro su a jole mito abi sabati a tikari wahala buluti be nga na soro munafiki do na lazarbi nana e ba tigla ma be yere ko kongo kono biu na fiya wule la ba bela jele midda a bela jele mi yere nga tamoro doro ne sawati le meto ale sawati ala kere fan ye misala yara tatugoni ko mami me qur'anan kala ani mami ti qur'anan kala ayo misala ta mu'minuna adola ya fa hadisain kono ko mu'mini min ka fo nati qur'anan kala ko atigla ma be nafa tamaro mu'mini min ti qur'anan kala ko sobe ko be nafa tamaro ko wala atigla ma ne yaye wala ayecho wala kasatala ngai ba soro jebala wala ne tamuro lege kasati tamuro la ngane ade ne ga ta soro jeba kono nana wala Allah taala fana nana misale do tan alquran kono nana sura do kono no e suratul fatiri ale misale do tan ne tamuro yara kolo de kan tamuro kolo Allah taala misale ta ore kan tamuro kise a den tere ne den ci kolo mimi boala ale ya tamolo kolo wele lahara dola ka misali o taala alquran kono misali foro ala o taala wele quran kono ko kitimi ale tamoro kisa wele wala ay misali gara tawala tono ko fatil ay misali sabana min tawla akon naqil ne misali sabaya ta quran kono o mun fulani bela delen la kalena yoramuna ala o taala ko mawka laharala walladina tad'una min dunihi kafiru ka laharala ko mamunun be fen wera wele minti ale ala wa taala ye ko anga do tigla maw la yamulkuna min kitimirin ko tisga maral ke hanna soro tamoro koro nyongonde misali taala te na kitimiri fen do de tamoro kolo yere ne yata ne tamoro keci sisa ta soro kolo mi ma kono kolo en kono nana sanfɛ e ta soro fara diamant fitini fara fegeman do be tamoro kolo sanfɛ akela ka tamoro kolo en be datu wodi ketimiri o fen fitini ne o fara fitini ne wodi ketimiri ale misale ta anyo kan ako kafiru tisga maral ke halo nyongona o chugo kelen fana la na misale yara ta tugoni tamoro kelen kan ni fatil fana ke barai al fatil o fana Allah taala nana fo fana la alquran kono ko anga do ngafo alam tara ila alladhina yakuna anfusahum balillahu zaki man yasa wala yuzlamuna fatira ko mamunun be ngafo be ko yara kun saniya ka fo lo ni ala koko ai ko anga do ngafo ale Allah taala be masaniya mamin ka fo no ya ale Allah taala ja kola wala yuzlamuna fatira kwate masitoya hanna kera fatili yonde o fane fatil o fen fegamando e fen fegamando jumene do tamolo kolo yara sanfela ibta so tamoro kolo da yorol ta sura tindo far fegaman jiamando dale mo sanfe adda sanfe o de wele ko fatil ale misale tayola o ko fe misale laba min ka fala yata wode an-nakhil afwan wala wode nakhili ala yo fana misale tayen qur'anan kono akola ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيلا الله تعالى كوتي كم مؤمنون بين كافو بارك بارمنا تشيني مسولا كابو مؤمنون كو أنا دو أتكلا ما نونو كما جودو علي بأولو دو الجنة كونو كاسور علي على موتويا هنا كلا
nakhil ɲɔgɔn de nakil fana ye fɛn o fana bɛ tamaro kelen de sanfɛ afwan tamaro kolo kelen de sanfɛ o yɔrɔ jumɛn ye ne ye tamaro kolo in ta sisan i bɛ taa sɔrɔ a kɔfɛla woni fitinin dɔ bɛ yen woni fitinin dɔ bɛ fɔ o ma ko nukta dɔ bɛ yen ala nawati tamura o ye nukta point fitinin dɔ a bɛ sɔrɔ tamaro kolo kɔfɛla la ne maa min y'a kɔlɔsi o de bɛ wele ko nakhil ale ye misaliya ta ye nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan tamaro kan alikuranɛ kɔnɔ wala ne y'a ta k'a lajɛ n bɛ taa sɔrɔ tamaro ye fɛn min k'a fɔ fɛn belebeleba de don masa taala ka diɲɛ a n'a ka bɛnsama kɔnɔna na walasa n badenw nin bɛɛ kɔfɛ nin bɛɛ bɛna fɔ kuma ni ɲɛbila de tamaro kɔnɔna na pour que an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min don fɛn min k'a fɔ a nafa ka bon ala kira ko sallallahu alaihi wasallam hadisa la hadisa min k'a fɔ a bɛ Bukhari Muslim bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔ ala kira ye misaliya ta yen o fana la ne tamaro kan wala o ye tamaro ajiwa ye tamaro ajiwa tamaro fana ne y'a kariti ta k'a lajɛ tamaro suguya bɛ taa fɔ suguya 40 ka se 50 ma wala non si tɛ kelen a bɛ taa fɔ 40 50 ma wa si tɛ kelen surtout maa min mana taa arabu jamanaw kan olu de b'a ye kosɛbɛ nka min ka ɲi n'a bɛɛ ye o de ye ajiwa ye tamaro ajiwa belebeleba tɛ an delila k'a fɔ tamaro ajiwa ye tamaro de a cɛ man ɲi yɛrɛ o sɔrɔ hali a finnen don n'i y'a ye a pɔsɔn-pɔsɔnnen don ale tamaro min ten de wa a man di fana ka tamaro tɔw bɔ nka ala kɛra ko wala sallallahu alaihi wasallam ko na maa min ale kisa 7 dun sagomada fɛ k'o don tile kɔnɔ ala bɛ kisi ka bɔ dabari bana ma hali na maa ye dabari kɛ la a tɛ minɛ k'o don tile fana kɔnɔ ala bɛ kisi ka bɔ pɔnsɔnni fana ma hali na maa ye pɔnsɔn de kɛ fɛn dɔ la k'a d'i ma i k'a min i t'a kalama ko i k'a dɔn a tɛ minɛ ala kɛra ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam ajiwa ka koɲɛ la a ko tamaro in de ko a bɔra alijinɛ kɔnɔ ka na de o tamaro kelen ka hukumu kɔnɔna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ale nana fɔ a ka majuma fatawa kɔnɔna na ko tamaro ajiwa de fɔra ko nka maa minnu bɛ yen u bɛ jamanaw kan jamana minnu tɛ arabu jamanaw ye ko n'aw ma tamaro ajiwa sɔrɔ i mana tamaro fɛn o fɛn sɔrɔ i b'a ŋaniya sɔgɔmada fɛ i b'a kisɛ 7 dun ko ni ala ka dɛmɛ ye ala taala b'a fana kɛ sababu ye ka kɛ kɔtɔrɔ ye ka don i ni pɔnsɔnniw cɛ ka kɛ kɔtɔrɔ ye ka don i ni dabarilabanaw cɛ n b'a ala deli ala taala ka n bɛɛ lajɛlen tanga ka bɔ nin na nasiraw ma o kɔfɛ nafa fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen k'a fɔ a bɛ tamaro la kuma lasurunya la a nafa fɔlɔfɔlɔ de ana tamaro tuhsin al-harakat al-mi'ah an tariq al-wiqayata min al-amsak wa ilaj al-ashal tamaro nafa fɔlɔfɔlɔ min k'a fɔ an b'a sɔrɔ a la an t'a sɔrɔ tamaro maa o maa bɛ yen ne bɛ tamaro dun tile kɔnɔ a kɛra don o don i bɛ kisa den dama ɲimɛ la o a kɛra i b'a daji de k'a min o a kɛra i b'a sin de k'a mu itirize o a kɛra yɛrɛ i b'a daji k'a nɔɔni komi n'a fɔ dɛgɛ bɛ nɔɔni cogo min ye ka buru k'a la a fana bɛ k'a la ka bulu k'a la k'a itirize i y'a faamu parce que i bɛ nin ye arabu jamanaw kan hali Mauritanie an kɛrɛfɛ fɛ yan voilà i bɛ taa sɔrɔ Mauritanie yɛrɛ kuma dɔ la o bɛ tamaro den caman bɔ k'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ sufɛ o datɔ o bɛ ji k'a la a bɛ si yanni dugu ka jɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲigi n'a ɲɛna o b'o tɛgɛ k'a la k'a nɔɔni i n'a fɔ dɛgɛ bɛ nɔɔni cogo min na kolo ninnu o bɛ sɔrɔ ka kolo sɛnsɛn ka bɔ a la wala o bɛ sɔrɔ ka buru k'a la ou bien ka gâteau k'a la dɔrɔn k'a dun wala ne ye sɔmina la i tɛ dumuni wɛrɛ dun ale kɔfɛ o mun filɛ nin ye ko tamaro filɛ a bɛ kɛ sababu ye a b'a adamaden nugu la dɛmɛ lamagali la kosɛbɛ pour que ka dumuni yɛlɛma a b'a adamaden kisi k'a latanga ka bɔ kɔnɔja fana ma hali maa minnu kɔnɔ bɛ boli tamaro bɛ kɛ sababu ye kɔnɔboli a b'a bali maa dɔ i b'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ to ka boli waati bɛɛ o bɛ na maa dɔ na bana tunna kan yaasa bana tunna kan o bɛ kɔnɔboli tunna kan o yɔrɔnin bɛɛ a bɛ wuli dɔrɔn a bɛ tamaro kisɛ 7 ou bien kisɛ 5 ta a b'a d'a ma a b'a ɲimi ne y'a ɲimi dɔrɔn kɔnɔboli bɛ jɔ ale o hikimaba in kɛ tamaro kɔnɔna na o ye nafa fɔlɔ min k'a fɔ an b'a sɔrɔ o ye tamaro kɔnɔ o cogo kelen fana la nafa filanan min bɛ an t'a sɔrɔ a bɛ tamaro kɔnɔ o de ye wiqayatu min al-bawathiri wa sultanat al-jahaz al-hadimi an t'a sɔrɔ tamaro bɛ nin fana kɛ
tamaro bɛ kɛ kunbɛlan ye ka maa bali ka bɔ bawasir bana ma i n'a fɔ an delila k'a fana fɔ ka tɛmɛ n'o ye kokolabana ye a bɛ maa kisi k'a latanga ka bɔ a ma o cogo kelen fana la min ye kansɛrilabana ye surtout minnu bɛ adamaden furu sɔrɔ kɛrɛkɛrɛ bolo ma nugu kumaba in sɔrɔ wa a b'o fana bali kosɛbɛ tamaro bɛ kɛ sababu a bɛ nin bɛɛ bali a bɛ kɛ tɛ kɛ lahara foyi la maa ye k'a ɲimi o bɛ k'a daji k'a ji min o bɛ n'a ka di an y'a fɔ cogo min k'a nɔɔni i b'a kɛ ten k'a utiliser o bɛ n'a ka di ye fana ale tamaro kelen i bɛ se k'a sin k'a kɛ mugu ye fana bɛ se ka kɛ wala i b'a utiliser wala o mun filɛ nin i bɛ taa sɔrɔ o ye nafa filanan min ye an filɛ nin a bɛ tamaro la wa kuma dɔ la fana an b'a ye tamaro yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka kɛ hali balo fana ye ka d'a kan jamana dɔw b'a kɛ n'o ka balo yɛrɛ ye o bɛ yen i n'a fɔ arabu jamanaw la a sabatila ala kɛra ka hadisa dɔ ka bɔ an ba ye sallallahu alaihi wasallam ko kuma dɔ la ala kɛra sallallahu alaihi wasallam k'o kun bɛ kalo den 3 ye dumuni tɛ tobi olu ka so olu ka balo ye tamaro dɔrɔn de wala i bɛ taa sɔrɔ tamaro a bɛ kɛ balo ye a bɛ kɛ balo ye wa hali jakatal fitiri bɛ bɔ a la wa hali jaga yɛrɛ bɛ bɔ a la ne y'a feere a wari ninnu o bɛ maa min na tamaro fɔlɔ caman b'i bolo n'a sera jaga ni sɔgɔma ma bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a la wa mun filɛ nin o ye nafa ye k'a fɔ nafa min k'a fɔ a bɛ tamaro yɛrɛ kɔnɔ wa mun filɛ nin o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma la surunya la a sabatira tuguni a na tamaro muhafizatu ala siyatil sinani walukayatu min susul athinani ko tamaro kelen mun filɛ nin a bɛ kɛ sababu fana k'a daminɛ kɛ yin fana kolo girinya k'a daminɛ yin min bɛ da la maa dɔw bɛ o b'a sɔrɔ yin ka fɛgɛ maa dɔw bɛ i b'a sɔrɔ yin ka fɛgɛ yin dafalen don bana t'a la nka o tɛ se ka kolo ɲimi i n'a fɔ ne ni ɲɔgɔn ne tɛ se ka kolo ɲimi dɛ o tɛ se ka kolo ɲimi wa ne bɛ tamaro utiliser wa a bɛ kɛ sababu a bɛ yin a b'a kolo giriya k'a kɛnɛya kosɛbɛ ka da kɔnɔna in fana joli min bɛ bɔ daw la ani yin taara ninnu na joli minnu bɛ to ka bɔ a la fa dɔw da kasa bɛ se ka bɔ n'a sababu ye tamaro utiliser bɛ kɛ sababu ye a bɛ o kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bali o fana ye nafa min k'a fɔ an b'a sɔrɔ tamaro kɔnɔna na o mun filɛ nin a ka kan nin kuma fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛ kan a fɔ min k'a daminɛ a kan ka utiliser de n'a ye utiliser k'a kɔrɔbɔ wala na kumakan ninnu ye sawaba ye o na sawaba tɛ mɔgɔw b'a dɔn quoi ka d'a kan an dalila k'a fɔ ko tebo nabawi ye fɛn min ye a sufɛla a n'a tilefɛla a bɛɛ lajɛlen de ye kelen maa kelen tɛ k'a fɔ maa min kɛrɛkɛrɛnlen bɛ a ko kama a bonda dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen de ye an bɛ Alahu taala deli ala ka bɛnsaman d'a ma o kɔfɛ a na tamaro aidan nafa wɛrɛ min bɛ tamaro la tuguni an bɛ taa sɔrɔ mufiratun lisiyatil jinsiyya وزاد أن التمر ورد في زيادة القدرة الجنسية وعلاج بعد الاضطرابات الجنسية التي تؤدي للأقم. نتصور نفا نفاني نفادي ميمي صور تمر كونو. ورا تمر نايا أفوسس أنكو ني فيندو أبي كسبوبي siyatil jinsiya pour que an ka se k'a fɔ kuma in fali ka gɛlɛn kuma dɔ la o don an ye kɔrɔlen kɛ ka taa ma a bɛ kɛ sababu an balima minnu bɛ yen cɛlaka minnu bɛ yen lafu b'o la ala katɔli jinsiya in wa an ka dɔn tamaro bɛ kɛ sababu ye a bɛ kɛnɛya di mɔgɔ mɔgɔw ma o la kosɛbɛ maa minnu bɛ yen sisan ala k'an kisi k'an latanga a bɛ taa sɔrɔ furu kɔnɔna na degun b'o kan furu labato n'a nasiraw la a bɛ haw tɔ kuma n'a fɔ cogo do degun b'o kan furu labato n'a nasiraw la dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ lafu yɛrɛ de b'o la k'a sababu kɛ bana dɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ hali bana yɛrɛ tɛ wa an ka dɔn k'a fɔ tamaro bɛ kɛ sababu ye a bɛ nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bali i bɛ bama tile kɔnɔ a mana dɔgɔ ye cogo o cogo i ka tamaro kisɛ 3 ka se kisɛ 5 ma i ka to k'o ɲimi ni Alahu taala ka dɛmɛ a n'a ka bɛnsama ye o cogo kelen fana la an ko a bɛ kɛ sababu ye fɛn fana furakɛ ka bɔ adamaden na ka d'a kan adamaden filɛ alhayawanatul manawiya min bɛ adamaden kɔnɔ surtout cɛlakaw la i n'a fɔ denkisɛ min bɛ sɔrɔ versi kɔnɔ wa tamaro bɛ kɛ sababu ye a bɛ versi a b'a lakɛnɛya k'a latanga kosɛbɛ ka bɔ denkisɛw ka fagali ma
ka d'a kan banakisɛ dɔ de woro bɛ kɛ sababu ka olu kɛ ka d'a kan na denkisɛ fagala ka bɔ maa mun kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi k'an latanga a tigilama bɛ kɛ i b'a sɔrɔ denko bɛ gɛlɛya ka d'a kan min ye denko fana an k'a faamu yan'an ka tɛmɛ lahara fila don a lahara fɔlɔ o ye Alahu Taala ka lazarabi ye ala b'a da adamaden kan k'a latigɛ k'a fɔ nin tɛ den sɔrɔ dɔw fana bɛ i b'a sɔrɔ bana de don ala b'o lazara ni bana dɔ de ye bana in de bɛ kɛ sababu ye k'o problème o tɛ den sɔrɔ nka na bana furakɛra k'a dɔn k'a fɔ a tigilamɔgɔ bɛ den sɔrɔ wa adamaden n'e ye nin minɛn fila in fɛn o fɛn kɔnɔ i bɛ sabari k'a to Alahu Taala bolo ka d'a kan ala ka nabi ɲuman dɔw sɔrɔla yen ala ma den di olu ma o caman kɛra maa ɲuman dɔw tɛmɛna Alahu Taala ma den di olu garijɛgɛ la o caman kɛra wa dɔw fana bɛ kɔrɔbalen kɔfɛ ala ninnu sɔn den na wa adamaden n'i y'ale ye bila minɛn fɛn o fɛn kɔnɔ i ka limaniya na a ye ni ala ka dɛmɛ ye o de ye ma hɛrɛ ye a kɔfɛla fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ o de la o tɛmɛnen kɔ o tamarin bɛ kɛ sababu ye tuguni halisa o bonda kelen kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye dawrun li ziyadatil adadil hayawanatil manawiya maa o maa bɛ yen n'i b'a utiliser a bɛ kɛ sababu a bɛ dɔ fara denkisɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ wala a b'a caya i b'a ɲimi nka o la fana la ɲuman ye min ye maa ye k'a ɲimi ka to k'a ɲimi waati bɛɛ o bɛ n'o man di ye i bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ k'a sin i mana se k'a sin lahara mun kɔnɔna na i b'a mugu bɔ i bɛ to k'a kɛ misiw na k'a dun o cogo kelen fana ale dɔrɔn tɛ hali yiriden dɔw bɛ i n'a fɔ pɔmu filɛ nin ye o bɛ raisin filɛ nin ye a n'o kɔfɛ ani pɔri n'a ɲɔgɔn minnu filɛ nin ye an k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka denkisɛ k'a caya adamaden na kosɛbɛ surtout cɛlakaw la mɔgɔ ma ne bɛ yiridenw dun ka caya ka pɔmu dun ka caya o bɛ ka raisin dun ka caya o bɛ ka pɔri dun ka caya nin fɛn saba ye a bɛ denkisɛ caya mɔgɔ la kosɛbɛ an k'an jija an ka nin fara an bolo kan fɛn naaninan min bɛ fara nin kan o ye lemuru kelen kelen lemuruba o fana yɔrɔ min don a fara a kɔnɔ fa fara voilà lemuruba fara i bɛ sɔrɔ i n'a fɔ sisan surtout a ka yɔrɔ ninnu na sugu ninnu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ lemuru feerelaw bɛ yaala ni lemuru ye n'i y'a san o b'a wɔrɔ k'a d'i ma fara tɛ to o bolo wa i ka fara in ɲini o fɛ dɔrɔn i bɛ fara in da a bɛ ja n'a fara in jala i b'a sin k'a kɛ mugu ye a mugu i bɛ to k'a kɛ miel la k'a dun di la k'a dun ou bien i b'a kɛ nɔnɔ la k'a min voilà a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ni ala ka dɛmɛ ye ni denkisɛ cayala adamaden kɔnɔna na surtout cɛlakaw la ka d'a kan denkisɛ bɛ cɛ la a tɛ muso fana dɛ an ka se k'a faamu quoi n bɛ ala de ala ka bɛn saman d'a ma tɔyi nafa wɛrɛ min bɛ yen tuguni n'o ye nafa duurunan ye o de ye tamaro siyatun le dimag يتناول التمر يوصل الإنسان الذاكرة والانتباه tamaro kelen mun filɛ nin an bɛ taa sɔrɔ fana a bɛ kɛ sababu ye adamaden hakili kunkolo a bɛ hakili yɛrɛ kɛnɛya kosɛbɛ a bɛ maa hakili a b'a jɛ fana o ye nafa ye min bɛ tamaro kɔnɔna na mɔgɔ maa n'i bɛ tamaro dun a bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ ɲina a bɛ dɔ bɔ i ka ɲinan la n'a maa min hakili ka giri a bɛ hakili fɛgɛya ni hakili ka go a bɛ hakili jɛ fana o fana ye nafa ye tamaro la wa a bɛ adamaden fari foni hali baara mun bɛ yen k'a fɔ adamaden kan ka kɛ a bɛ fari foni nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛɛ ye nafa ye min bɛ tamaro kɔnɔ o mun filɛ nin ye maa dɔ i b'a sɔrɔ sisan i b'a sɔrɔ i bɛ se ka o ci dɔ la o bɛ kumakan in mɛn n'o y'o kɔ don dɔrɔn ci bɛ se ka bɔ o kɔnɔ o ka ɲinan ka teli k'a sɔrɔ setanin tɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ o fana ye bana dɔ la a bɛ hakili kɔnɔna na nka maa dɔ bɛ yen n'a ka kunkololafɛnw cayara de ko mana caya ma o k'a bɛ se k'a tigilama sɔrɔ a bɛ ɲinan nka dɔw fana i b'a sɔrɔ ka tɔbiya de ye nin ye wa n'ale ye mɔgɔ maa lazara bɛ nin a tigilama a b'a fɔ a tigilama ye k'a to ka tamaro dun ka caya ni Alahu Taala ka dɛmɛ b'a adamaden hakili jɛ kosɛbɛ wa hali denmisɛn fitinin minnu bɛ yen k'a ta denmisɛnninw san 1 na ka taa san 7 kɔnɔna na masaw k'o jija cɛman fara musoman kan don o don ka tamaroden kelen kelen don mu seko damayira la denmisɛn ninnu k'a ɲimi hali na maa min tɛ se k'a ɲimi a tigilama masa bɛ se k'a ɲimi dɔrɔn
a b'a ji k'a da la a k'a min i n'a fɔ den zaranin bɛ kɛ lahara min ye. Ni den sɔrɔla sisan i b'a ye o bɛ tamaro de ɲigin ka a da den nɛ na o kɔrɔ ye jumɛn ye? Non o fana ye hikimaba dɔ de ye nka o hadisa mun filɛ nin ye n'a fɔ ka seli wele den kulo kelen na ka seli jɔ kulo kelen na ani ka tamaro fana ɲimi ka kɛ den da la dɔɔnikɛlaw dɔw ko nin hadisa in ko a man kɛnɛ kosɛbɛ wala dɔ ifo dɔ nka dɔɔnikɛlaw dɔw ko baara bɛ kɛ n'a ye ka d'a kan mun filɛ nin a fɔlɔ ka seli wele den kulo kelen na ka seli jɔ kulo kelen na den mana na diɲɛ kɔnɔ ka d'a kan Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko den fɛn o fɛn bɛ wolo a bɛɛ lajɛlen bɛ wolo ni Ala fitira tawhidu laman de ko mun filɛ nin maa masaw de bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ yahudiya ye wala a bɛ se ka yɛlɛma o yɔrɔ la n'a masaw kɛra yahudiya ou bien nasɔrɔ ye sisan olu bɛ se ka yɛlɛma o cogoya la wala ni ye seli wele den kulo la o b'a yira den bɛna diɲɛ kɔnɔ a bɛna fɛn fɔlɔ min mɛn a kulo la o ye Ala ko de ye ka d'a kan seli de bɛ wele a kulo kelen na wa kulo kelen fana la ko la an k'a dɔn n'a fatura fɛn fɔlɔ laban min fana bɛ k'a kan o fana o seli kelen de ye wala seli bɛ jɔ kulo kelen na seli bɛ wele kulo kelen kɔnɔna na o mun filɛ nin o b'a yira k'a fɔ adamaden nakun tɛ fɛn wɛrɛ diɲɛ in kɔnɔ fɔ Alahu Taala kelen pewu bato de ye min ye tamaro fana kɛlen a da kɔnɔna na dɔɔnikɛlaw dɔw o tamaro n'i y'a ɲimi k'a k'a kɔnɔ a ka ca Alahu Taala o den masinɛ n'a wulila i n'a fɔ a bɛ bonda min kɔnɔ nin ani hakili bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu a bɛ kɛ sababu a b'a hakili diya kosɛbɛ dɔɔni ɲini siraw kan kosɛbɛ ni masa Taala ka diɲɛ n'a ka bɛn sama nka nin filɛ nin kɔrɔfɔli caman bɛ nin kuma fila in kɔnɔna na dɔɔnikɛla caman yɔrɔ ni Ala ka dɛmɛ n'a ka bɛn sama ye o mun filɛ nin an b'a sɔrɔ o la nin ye nafa ye nafa min k'a fɔ a bɛ tamaro kɔnɔ wa a bɛ ɲini denmansaw bɛɛ lajɛlen fɛ a ka to ka nin kɛ ka caya kosɛbɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ a n'a ka bɛn sama ye ka d'a kan i bɛ denmisɛnw sɔn caman ye kalan na i bɛ taa sɔrɔ alhamdulilayi Ala ka bɛn sama kɔnɔ i b'a sɔrɔ hakiliw ka go dɔɔni ɲini na kosɛbɛ nka maa ni ye denw matarafa n'Ala ka dɛmɛ ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ wuli hali an tɛmɛna walanda dɔ kan n'o ye miyɛli walanda ye mɔgɔ maa bɛ yen n'a den de hakili ka go wa bɛ maakɔrɔ mun bɛ a bɛ to ka ɲinɛ ka caya a tigilamaa bɛ nana ye tobi fa ka mɔ n'a ye nana ye tobi ka mɔ a bɛ sɔrɔ ka di dɔ k'a la n'a ye di k'a la o tigilamaa bɛ to k'a min sɔgɔma ni wula fɛ a bɛ ka ɲi hakili ma kosɛbɛ wala a bɛ hakili dayɛlɛ an b'an jija an bɛ nin fara an bolo kan kosɛbɛ o cogo kelen fana la an k'a dɔn a na tamaro n'o ye fɛn wɔɔrɔ min filɛ nin a bɛ tamaro kɔnɔ nafa wɔɔrɔnan o de ye ihsanul basar o ye sahidu ala sifaka min maradil hama al-layliya tamaro bɛ kɛ sababu ye adamaden ɲɛna yeli a b'o diya o cogo kelen fana la a b'a adamaden ladɛmɛ fana ka bɔ ɲɛ fiɲɛtɔ ye fana ma kɛrɛkɛrɛ bolo ma sufɛla fɛ ma da la kɔrɔfɔli faamuna kɔrɔfɔli in laɲini de ye fɛn min ye maa dɔw i b'a sɔrɔ fitiri mana se dɔrɔn o tɛ yeli kɛ bilen fo ka taa se su waati dɔ ma an b'a fɔ sura fiyɛ nin o bɛ n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo mun na wa mɔgɔ min n'i bɛ tamaro utiliser a bɛ kɛ sababu a b'o bali wa ɲɛ fasajuru minnu fana bɛ ɲɛ la a b'o fana kolo giriya a bɛ maa ɲɛ kisi fana ka bɔ hali tasuma ɲɛdimi fana ma ka d'a kan ɲɛdimi bɛ yen tasuma ɲɛdimi fana bɛ yen tasuma ɲɛdimi de pour que i ka se k'a faamu misaliya la a tigilamaa sigilen i b'a fɔ kuma dɔ la a ɲɛ kisɛ in bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ yɛrɛyɛrɛ k'a to a bara kɔnɔ wo kɔnɔ o ye kuma dɔ i sigilen ten i ɲɛ kisɛ de bɛ kɛ i n'a fɔ maa dɔ ye lumière ta k'a da ɲɛ kan o mun filɛ ne y'o taamasiyɛn i b'a sɔrɔ tasuma ɲɛdimi de b'a kɛ mɔgɔ la wa n'a kɔgɔra yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ f'a bɛ kɛ sɔrɔ a bɛ ɲɛ kisɛ a b'a lamisɛnya wa n'i bɛ tamaro ɲimi a bɛ kɛ sababu ye a bɛ nin kɛlɛkɛna bɛɛ lajɛlen bali nka kɛrɛkɛrɛ bolo ma maa minnu bɛ yen na surafɛnw b'o minɛ i bɛ taa sɔrɔ sufɛ o tɛ yɛlɛ kɛ tile fɛ o bɛ yɛlɛ kɛ ou bien maa minnu tɛ yɛlɛ kɛ hali yɔrɔ jan na tamaro bɛ kɛ sababu ye a b'o bɛɛ lajɛlen a b'a bali o ye nafa ye nafa min k'a fɔ a bɛ tamaro kɔnɔna na a nafa wolonwulanan ye fɛn min ye o de ye ana tamar yukawi adlatu rahim mimma yaj'alul wiladat ashal tamaro mun filɛ
a bɛ kɛ sababu ye adamaden surtout an balakaw musolakaw u ka denso n'o ye rahimi an delila ka rahimi fɔ denso kɔnɔna na a bɛ denso fasajuru minnu b'a la a bɛ wolo kolo giriya kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔfɛ a bɛ an balakaw la dɛmɛ fana hali jiginni fana nɔgɔyali maa minnu ka tin ka girin tamaro bɛ kɛ sababu ye a bɛ tin gɛlɛya a b'a nɔgɔya k'a sɔrɔ ninnu ye fɛn kɛra tɛ maa dɔ bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la sisan o b'a yira i bɛ lahara mun na nin den bɛ cogo mun na f'a k'a ka opéré de o bɛ fɔ wa tamaro bɛ nin bali wa a ka kan dɔgɔtɔrɔw ye o ka nin foro bolo kan fana a bɛ kɛ lahara jumɛn na n'a y'a dɔn maa o maa bɛ a donna tin de kɔnɔ o bɛ a tin de ka gɛlɛn i y'a faamu a tigilama i n'a fɔ misaliya bolo ma muso caman bɛ yen o b'o ka jiginni dɛ to o b'a dɔn ni ala ka bɛnsama ye wa mun filɛ nin ye a b'a dɔn n'a ni jiginni cɛ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn kan a b'a jija don o don a bɛ tamaro den 3 a b'a ɲimi voilà dɔgɔkun 3 kɔnɔna na wala n'o gɛlɛyala maa min ma n'a tigilama nana don tin na a b'a jija a bɛ tamaro ta ka tamaro kolo bɔ a kɔnɔ n'a ye tamaro kolo bɔ a kɔnɔ a bɛ tamaro kisɛ 3 ta a b'a d'a ma a b'a kunu a t'a ɲimi dɛ a b'a kunu wallahi maa o maa ne y'a kɔrɔbɔ n'ala ka dɛmɛ o den kelen a bɛ sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na i n'a fɔ nin kumakan mun filɛ Ibn Taymiyyah ye nin fɔ ani Ibn Qayyim fana ye nin fɔ a ka tibo kɔnɔna na ni Alahu Taala ka dɛmɛ o ye sira min k'a fɔ a b'an balakaw bolo kosɛbɛ ni Ala ka dɛmɛ jiginni nɔgɔya la ni Alahu Taala ka diɲɛ n'a ka bɛnsama ye a nafa seginna ye fɛn min ye o de an ka dɔn tamaro mun filɛ nin a bɛ kɛ sababu fana ye yuhafizu ala siyati salamatil jismi wa yazidul wazn a bɛ kɛ sababu adamaden farikolo an ka dɔn k'a fɔ a bɛ a latanga kosɛbɛ a bɛ ka kɛnɛya latanga a bɛ farikolo lakisi fana ka bɔ banakisɛ caman ma o kɔfɛ fana a bɛ adamaden poids fana a b'a giriya maa minnu bɛ yen n'o poids ka fɛgɛ i n'a fɔ kolo tuguda ninnu na aw bɛ kolo ninnu sɛmɛw ka dɔgɔ aw bɛ a tigilama i b'a sɔrɔ poids ka fɛgɛ k'a sababu kɛ hali bana dɔw ye ne bɛ tamaro utiliser ka caya ni Ala ka dɛmɛ ye a bɛ dɔ fara poids kan o ye nafa ye nafa min k'a fɔ a bɛ tamaro a b'a kɔnɔna na ni Alahu Taala ka diɲɛ a n'a ka bɛnsama ye o cogo kelen fana la fɛn kɔnɔntɔnnan ye min ye ale tamaro kelen mun filɛ nin ye yukawi hadal hasabi adamaden i ka fasaw ka d'a kan adamaden filɛ nin ye mɔtɛri b'an bɛɛ kɔnɔ mɔtɛri de bɛ kɛ sababu ka adamaden kɔnɔnafɛn ninnu k'a bɛɛ lajɛlen lataama k'a bɛɛ lajɛlen lamunumunu k'a bɛɛ lajɛlen ladɛmɛ o ka baaraw la wa fasa zuru minnu bɛ adamaden na fasa sira minnu bɛ adamaden na o mɔtɛri ninnu an k'a dɔn tamaro bɛ kɛ sababu ye a bɛ olu dɛmɛ kosɛbɛ n'o ka baaraw la kɛrɛkɛrɛ bolo ma fɛn dɔ bɛ sɔrɔ adamaden kɔnɔ ne bɛ fɔ a ma ko potassium o ye élément dɔ de a b'a adamaden joli la wa tamaro b'o dɛmɛ kosɛbɛ a ka baaraw la ni Alahu Taala ka diɲɛ a n'a ka bɛnsama ye nin bɛɛ ye nafa ye a kɔnɔna na a nafa tannan ye fɛn min ye o de an k'a dɔn tamaro bɛ kɛ sababu ye yuhafizu alal hizami wal yukaya lahu min maradul hashasha maradul hashasha o ye bana dɔ ye wa tamaro bɛ kɛ sababu a b'a daminɛ kolo latanga kolo fɛn o fɛn b'i la a b'i ka kolo latanga kolo tugudaw a b'olu latanga kolo yɛrɛ fana a b'a fana latanga k'a koro girinya k'a bali ka bɔ maradul hashasha ma voilà maradul hashasha ye bana de ye a b'a daminɛ kolo sɔrɔ a bɛ kolo fɛgɛya de i n'a fɔ misaliya pour que i k'a faamu ne ye bagan faga bagan fagalen sisan n'a kolo tora dugu ma a ye kalo 2 kalo 3 kɛ i b'a ye kolo in n'i y'a ta k'a t'a sɔrɔ kolo in fanga bɛɛ lajɛlen bannen don a dɔ bɛ hali n'i tɛgɛ dig'a kan ten kolo in a bɛ kɛ mugu yɛrɛ ye i y'a faamu a bɛ kolo faga de hashasha ye bana min bɛ kɛ sa a b'a daminɛ kolo lafaga wa mun filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye a b'o bana fana a b'a labali a bɛ fɔ o de ma ko maradul hashasha a bɛ fɔ o bana de ma o ani o tɛmɛnen kɔfɛ bana wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko maradul kusaha
maradul kusa Naam. ale fana ye bana ye a fana bɛ adamaden sɔrɔ wa nin bana fila in maradul hashasha in ale bɛ se ka maa bɛɛ sɔrɔ nka kɛrɛkɛrɛ bolo ma maa minnu mana kɔrɔya a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de sɔrɔ a tɛ denmisɛnw sɔrɔ ka caya ten nka min ye maradul kusa ye ale bɛ hali den fitininw sɔrɔ ale filɛ ala k'an kisi k'an latanga ale bɛ se ka adamaden sɔrɔ depuis a ma wolo yɛrɛ fɔlɔ k'a to a ba kɔnɔ maradul kusa ale ye bana de bana sugu min don i b'a dɔn n'a denmisɛn fitinin n'a wolola sisan n'a ye taama daminɛ i b'a sɔrɔ a sen bɛ jɛn kusa wala a tɔgɔ bɛ sin ka waga a tɔgɔ bɛ se ka waga a bɛ fɔ o de ma ko kusa bana de don a bɛ ban n'Ala ka dɛmɛ ale ye bana de ye o kusa dɔw tɔgɔ bɛ waga ten i b'a sɔrɔ denmisɛnnin a bɛ taama tɔgɔ wagalen bɛ ten dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ tɔgɔ kɛlen don k'a kɛ ten de i b'a sɔrɔ kunbiri fila in bɛ kɛ n'a fɔ a bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na sen dugumala bɛ kɛ o bɛ waga quoi i b'a ye mɔgɔkɔrɔ dɔw la hali u taamatɔ i b'a ye dɔw la nka i b'a ye denmisɛn de la ka caya kosɛbɛ ka tɛmɛ maa tɔw kan dɔw bɛ wolo n'a ye de dɔw yɛrɛ bɛ yen o wololen kɔfɛ i b'a sɔrɔ a b'o minɛ depuis u ka taama daminɛtɔ a dɔw sen ne y'a ye a bɛ dabali ban quoi wa mun filɛ nin ye a fana ye bana de ye nka a b'a daminɛ sɔrɔ ni k'a sababu kɛ ni vitamine dɔw de bannen ayi vitamine dɔw bannen de bɛ kɛ sababu ye k'a bila mɔgɔ la ka d'a kan farikolo filɛ a mago bɛ vitamine caman na farikolo mago bɛ vitamine A la a mago bɛ B la a mago bɛ C la a mago bɛ D la a mago bɛ E la o cogo kelen fana la D E C a mago bɛ nin bɛɛ la i y'a faamu i n'a fɔ AB A2 AC nin bɛɛ ye vitamine de voilà an bɛ dumuni minnu dun ani an bɛ yiriden minnu dun nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ wolo de kɔnɔna na nka nin bana in n'o ye maradul kusa ale bɛ adamaden sɔrɔ k'a sababu kɛ ni vitamine tɛŋɛni de ye vitamine sɔrɔbaliya kɛrɛkɛrɛn vitamine min don o ye vitamine D vitamine D n'o mangina muso adamaden na kɛrɛkɛrɛn na an balakaw muso lajɔlen bɛ kɔnɔbara la waati min na o vitamine mangela fari la dɔrɔn n'Ala ma fara an kan nin problème bɛ se k'a den sɔrɔ. O tɛ n'a tigi ma dumuni sɔrɔ a mago bɛ dumuni min na a m'o sɔrɔ. Dumuni fana bɛɛ tɛ dɛ i y'a faamu a mago bɛ dumuni dɔ la a b'a sɔrɔ n kɛ taa sɔrɔ vitamine C t'o vitamine D t'o kɔnɔ. Fadel Cheikh Touré nka n'i ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen kuma in bɛ fɔ mɛ ne ma sɔn kuma in ma o ye kuma jumɛn ye bisimila ko muso kɔnɔma n'a ye fɛn min nege minɛ n'a m'o sɔrɔ k'a nɔ bɛ bɔ a den na ne ma se ka o yɔrɔ faamu. non ayi o ye laada kɔrɔ de ye ani tiɲɛ kɔrɔ don o tɛ fɛn kelen ye i y'a faamu wa n yɛrɛ delila k'o mɛn ne y'a sɛgɛsɛgɛ fana ne ma dalili y'a kɔnɔna na nka mɔgɔ bɛ kan ka fɔ laada kɔrɔ don ani tiɲɛ don o tɛ fɛn kelen ye nka dɔw bɛ yen ne y'a kɛ laada ye k'a jɔ i yɛrɛ kan a dɔw bɛ a laada n'a sabatira setan b'a nin yɔrɔ sɔrɔ a la n'i ko mangoro n'i ma mangoro sɔrɔ n'i den nana mangoro nɔ bɛ y'a la dɛ n'i ko pɔmu i ma pɔmu d'a ma n'a sɔrɔ la i bɛ pɔmu ja y'a kan dɛ a bɛ se ka kɛ jolifɔn dɔ k'a kora la ka kɛ marike dɔ y'a la voilà voilà nɔ bɔra a den na o mun filɛ nin dumuni bɛɛ fana ni vitamine D tɛ dumuni fana bɛɛ la nka kɛrɛkɛrɛ bɛ yen nɔ dumuni dama bɛ yen a bɛ sɔrɔ o la min ye yiridenw ye yiriden na a bɛ sɔrɔ namasa la a bɛ sɔrɔ pomme na nka na muso min n'a bɛ fɛ ka pomme dun n'a lajɔlen don tile kɔnɔ a man kan ka tɛmɛ pomme den kelen kan n'i tɛmɛna o kan dɔrɔn a cayalenba ye kere ye voilà o cogo kelen fana la a bɛ sɔrɔ jɛgɛ fana la jɛgɛ voilà jɛgɛ kɛnɛ se ka jɛgɛ i b'a dɔn alhamdulilayi i ka sayida lajɔlen don tuma dɔ i bɛ taa sugu la i bɔtɔ so la i bɛ jɛgɛ kɛnɛ san ka na i b'a kɛ naji ye i b'a dama b'a dun ou bien i bɛ se ka biɲɛ dɔ san k'a kɛ naji ye k'a d'a ma b'a dun o mun filɛ nin ye farikolo mago b'o o la o ni k'a fɔ kini nege b'a la ou bien to nege b'a la ou bien fɛn wɛrɛ nege b'a la o tɛ fɛn kelen ye wala a ka ca la fɛ mɔgɔ ma ni e janto nin yɔrɔ la
hal na ma dala an lamɛnnikɛla an bɛ ka ɲini o fɛ i bɛ se k'a dɔw kɔrɔbɔ mɔgɔ ma n'i b'a dɔn sisan e muso lajɔlen don a tɛ tɛmɛ kalo 2 kalo 3 kan o ka k'a cɛyali ye i k'a kɔrɔbɔ don o don o bɛ tile 3 o tile 3 i ka jɛgɛ dɔ san k'a tobi k'a d'a ma k'a min afwan k'a tobi k'a d'a ma k'a dun jɛgɛ fana kɛrɛ bolo ma i bɛ se ka kɛ tɛbɛ ye voilà tɛbɛ a fɛn filanan bɛ se ka kɛ min ye o ye sale ye n'i ma tɛbɛn sɔrɔ i bɛ se ka kɛ sale wala i b'o ɲini ka d'a ma a fɛn 3nan bɛ se ka kɛ fɛn min ye jɛgɛ dɔ a bɛ fɔ o ma ko wulu jɛgɛ sari n t'a dɔn aw b'a dɔn aw b'a dɔn voilà ɔ jɛgɛ in n'i y'o sɔrɔ nka n bɛ se k'a fɔ min bɛ sɔrɔ yɛrɛ ka caya o ye tɛbɛn ye tɛbɛn fana suguya ka ca i b'a ye n'e taara jɛgɛ kɛnɛ feere yɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ tɛbɛn bilennin bɛ yen misaliya la i bɛ se k'a fɔ ba jɛgɛ bɛ yen o mun fila nin tɛbɛn min ye ba jɛgɛ ye dɛ i b'o de san hali n'a sɔrɔ a tɛ bɔ an ka ba kɔnɔ yan ba jɛgɛ tɔgɔ ko tɛbɛn kumaba ninnu dɛ i b'o de san tile 3 o tile 3 n'i ma dɛsɛ i b'a kilo 1 san i b'a labɛn i b'a d'a ma ou bien k'a d'a ma a yɛrɛ b'a labɛn a b'a utiliser mɔgɔ ma n'i y'o kɔrɔbɔ ni ala ka dɛmɛ n'o den masina n'a jiginna n'ale ye sen d'a ma n'o bangena ka na diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ n'i ka den tɔ nɔ différence dɔ ye dɔ ni ɲɔgɔn cɛ wala ninnu ye fɛnw damu de ye e kan ka ninnu dɔw kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ ma i bila la wali caman bɔ yɛrɛ tɛ nin n'a ɲɔgɔn ye wa vitamine D ale bɛ kɛ sababu ye n'a tanyana muso o muso fari la a bɛ kɛ sababu a bɛ nin bana in a b'a bila den na o kɔfɛ fana ani fɛngɛ dɔ bɛ yen fana a bɛ fɔ o ma ko calcium voilà o mun fila nin o fana ye fɛn dɔ de a b'a adamaden na n'o fana tanyana adamaden na kɛrɛ bolo an balakaw la o fana bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ nin problème a b'a bila den na voilà maradol kosayi bana do bana min k'a fɔ a ka ca ala fɛ 100 sara i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ bɛ wolo n'a ye de nka a bɛ maa minnu sɔrɔ k'a sɔrɔ o ma wolo n'a ye o fana kaw bɛ yen parce que mɔgɔ dɔw bɛ se ka fɛngɛ o kɔrɔbalen yɛrɛ i b'a sɔrɔ o si bɛ se san 3 la i bɛ taa sɔrɔ kun bɛ taama sen tilennen don nka san 3 ka taa se san 5 i b'a sɔrɔ sen bɛ commencer a b'a fɔ a bɛ jɛnya tɔgɔ b'a fɔ a bɛ waga a dɔw i b'a sɔrɔ kolo ka fɛgɛ kolo fɛgɛ bɛ kɛ sababu ye k'o kɛ mɔgɔ la nka o man ca kosɛbɛ dɔw fana bɛ maakɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ ala k'an kisi k'an latanga dɔw bɛ se ka kɛ na maa min ye sɔgu kɛ sisan kolo kalila ka bɔ a cogoya la n'a tugu cogoya man ɲi a bɛ se ka sababu ka tɔgɔ lawaga nka an bɛ se k'a fɔ o fana man ca kosɛbɛ nka min ka ca 100 sara la o ye na vitamine D n'o o tanyana muso mun fari la ani calcium fana tanyana muso mun fari la ka kɔn denw bangenen ye a caman bɛ yen a bɛ olu sɔrɔ o lahara de kɔnɔ nin ye nafa dama ye nafa min k'a fɔ a bɛ tamayɔrɔ la an y'a kanu k'a lase an balimaw ma ni ala ka diɲɛ a n'a ka bɛnsama kɔnɔna ye o kɔfɛ kuma kuncɛ la sari n t'a dɔn waati bɛna ɲini ka dan sɔrɔ an t'a dɔn kuma kuncɛ la an bɔra fɛn mun na dɔ y'a fɔli jinsi o fanfɛla la n bɛ kuma kuncɛ n'o ye min yɛrɛ kun ma n balima minnu bɛ cɛlakaw n b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka jɛ ka sira ala ye fɔlɔ wa an k'a bila an kun na lazari fɛn o fɛn bɛ ala b'a da jɔn kan ala b'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'i kɔrɔbɔ n'a ye na lazari b'i sɔrɔ surutɔ fana bana kunda i k'i jija i k'a ɲɛɲini sira kan sira min sariya bɛ diɲɛ n'a ye i bɛ taa dɔgɔtɔrɔsow la ka taa i ka bana furakɛ n'i tɛna taa o la i bɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye furakɛli kɛ cogo mun na a ye furakɛli kɛ cogo mun na i b'o ɲɛɲini yɛrɛ ye a ma se k'a fɔ i ka maa sɛgɛrɛ wala tibu nawi tɛ fɛ k'a fɔ maa dɔ bɛ dɔ sɛgɛrɛ n'a ye i mana fitinin min dɔn i ka baara kɛ n'o ye ban k'i to o kɔnɔna na ala bɛ dɔɔnin wɛrɛ d'i ma a kɔnɔna na i bɛ to ka mɔgɔw fana ɲininka o mun fila nin o yɔrɔ la ala ye maa caman lajarabi mankɔn ka ca an ka furusow kɔnɔ nka fɛn dama bɛ yen min yɛrɛ kun ma ka maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'o ye fɛn gɛlɛnw tɛ ka d'a kan mun na la anna sifahukum tata kidamikum ka d'a kan mun na
aka foro an ka foro a bɛɛ lajɛlen b'an sen tɛgɛ kɔrɔ de nka la kana daminɛ de e k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn wa antal hakim ayi anta hakamun e ye kodɔnna de ne y'a kɔrɔbɔ i b'a natija de a fɛn fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye an da bɛ tamaro mun na nin i bɛ tamaro mugu i bɛ fɛɛrɛ ka tamaro sin k'a mugu bɔ n'i ye tamaro mugu bɔ verviti i b'a ɲɛ 3 ta tamaro mugu bɔlen na o kɔfɛ fɛn dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko alkarkadiya arabukan na n'an b'a wele ko dabileni o ye jamana in yiri ye ka jija i k'a fana ɲini i k'a fana sin k'a mugu bɔ i mana se k'a mugu bɔ lahara o lahara i bɛ verviti i b'a ɲɛ 2 ta o la tamaro ɲɛ 3 dabileni o ɲɛ 2 ye o kɔfɛ yiri dɔ bɛ an delila k'a fɔ émission caman na hali ɲininkali jaabi o senfɛ an bɔra k'a fɔ hali walanda tɛmɛnen na n'o ye selɛri ye i bɛ jija i b'o fana ɲini sugu kɔnɔ i b'a mugu bɔ ale mugu teminveri ɲɛ 1 teminveri ɲɛ 1 selɛri mugu la teminveri ɲɛ 2 dabileni mugu la teminveri ɲɛ 3 tamaro mugu la o kɔfɛ fɛn sabanan min bɛ fara nin kan an bɛ se o bɛ kɛ ɲɛmaku ye o fana a bɛ se k'o fana mugu bɔ teminveri a ɲɛ 1 nka n'i m'o sɔrɔ baasi foyi t'a kɔnɔna na nka n'i y'a sɔrɔ fana i bɛ se k'a kɛ wa nin mugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɔlen a bɛɛ hakɛw dɔnnen don tamaro ye 3 ye dabileni ye 2 ye selɛri o bɛ a b'a fɔ selɛri de wala o ye 1 ye na ɲɛmaku don o fana ye 1 na ɲɛmaku t'a la fana halas i bɛ nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a ɲagami ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ɲagami ɲɔgɔn fɛ i bɛ sɔrɔ ka fɛn jumɛn de kɛ sisan di kelen kelen o fana bɛ kɛ laharɛ 2 la a laharɛ fɔlɔ i bɛ se ka di litiri 1 ɲini i bɛ vɛri ɲɛ 3 ta nin mugu ninnu ɲaminen na ka kɛ di la i b'a ɲami sɔgɔma i bɛ kuyɛri 2 ta la i b'a dun wula fɛ i bɛ kuyɛri kumaba ɲɛ 2 ta la i b'a dun ni Alahu Taala ka dɛmɛ a n'a ka bɛnsama ye mɔgɔ o maa bɛ lafule b'a la a bɛ hawtɔ furulabato fanfɛla la mɛ o maa bɛ yen n'a ka teli de a bɛ hawtɔ furulabato fanfɛla kuma dɔ k'a fɔ an b'a fɔ kuma dɔ a fɔliw ka gɛlɛn o tɛmɛnen kɔ hali hata alhayawana tɔlmanawi n'o ye denkisɛw dɔgɔyali wa a bɛ kɛ sɔn a bɛ nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bali n'a tacogo fɔlɔ ye a tacogo filanan ye min ye an ye nin mugu minnu fɔ a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sisan i bɛ sɔrɔ ka den ɲini tuguni miel n'o ye asalu ye le i bɛ sɔrɔ ka le ta i bɛ teminveri ɲɛ 3 suma le na n'i y'a suma le na i bɛ sɔrɔ ka nin fɛn ninnu k'a sanfɛ k'a ɲagami a ɲagami o la sisan i bɛ se k'a bila fiɲɛ b'a fili n'i ko i b'a bila tile la a dɔ bɛ yen nɔgɔ bɛ se ka k'a la nka i b'a lajɛ a bɛ se ka ja i ye ja cogo mun na n'a ka di i b'a bila i ka so kɔnɔ i bɛ ventilo wuli a kan n'a ka di i bɛ se k'a bila tile kɔrɔ ka fɛn dɔ datugu a kan fɛn kɔni kana k'a la wala a bɛ ja n'a jar'o la dɔrɔn i bɛ sɔrɔ ka segin a kan tugun nɔrɔ k'a kɛ mugulama ye parce que na di y'a minɛ a b'a bɛɛ ja n'a wala a bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ ja n'a jar'o i bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka muguya di cogo mun na k'a kɛ mugu ye n'o kɛ mugu ye ko gɛlɛn tɛ i bɛ to k'a kɛ da la dɔrɔn i bɛ to k'a mugu waati kelen t'a la waati min mana diya ni Alahu Taala ka dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye fɛn o fɛn lafo fanfɛla ye an balima bɛ hawtɔ fɛn o fɛn teliya fanfɛla ye n bɛ hawtɔ ɲini k'aw fɛ ni Ala ka dɛmɛ ye furulabato kɔni sera kan ni Alahu Taala sɔnna a tilama bɛɛ lajɛlen bɛ bɔda sɔrɔ nin na min don dɔrɔn aw ka jija a k'a kɔrɔbɔ k'a k'a yɛrɛ ye a kana bijɔ mɔgɔ la maa min n'i ma faamu dɔrɔn kumakan in tɛ i k'a lamɛn n'i y'a lamɛn dɔrɔn inshallah i bɛ lafiya faamuya sɔrɔ a kɔnɔna na a ma se i ka maa se ɲinikan la ninnu ye fɛn min k'a fɔ a bɛɛ b'an sen tɛgɛ kɔrɔ an b'a la de Ala ka baara don an ka kɔrɔfɔli ninnu na Ala ka baara in diya Alahu Taala ye Ala ka bɛnsama d'a ma fɛn o fɛn fɔra ni Ala ka baara dɔ la Ala k'an balimaw bɛɛ lajɛlen nafa n'a ye Ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ bana n'a nasira kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma hada wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah balma lajɛlikɛla an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na aw garisɛgɛ kɛra mun ye Bashir TV sanfɛ fo ka taa fara Aga TV sanfɛ araba o araba ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 a ka jɛmukan mandi kan
bi kun ye jamukan tako 11 ye an bɛ Alahu taala deli tako 12 Ala k'o don ne n'aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la n b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Araba o araba jamukan in bɛ sigi aw ye o de tibi nabawi n'o de ye furakɛli Alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo mun na ani alikuranɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo mun na a bɛna labɛn maa min fɛ o de ye an karamɔgɔkɛ o de ye Mahamud Ture Habatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de ye a balimakɛ Sulemani Tarawele n'o de ye Muluku Sulemani Tarawele araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de ye Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan ne ye jamukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jamukan in kana fɔ maa si kɔ dɛ jamukan in yɛrɛ nafa kama n'a bonya kama Bashir TV ani Aga TV aw nali kɛra hɛrɛ ye